Bamako kura district ka kan ta ko duruna baaraw nun donna ni tarata sɔgɔmada fɛ Kangaba Institut de Formation des Maîtres la. Danaba caaman bɔra district in églisew la yaasa ka nin ko sereya. Kan ɲɛmaw u ye wele lase pasteur ma, Kangaba maire, préfet, dugutigilakaw, sifinw, eaux et forêts maw fɔ ka se maaba wɛrɛw ma. O de la a ko kɛra jamako dan ye. A mana gɛlɛya cogo cogo, Ala ka kuma b'a ɲini Krista taw fɛ u jigi kana waro. Sabu Yesu ko a be a taw kɛrɛfɛ don o don. O de kosɔn ni kɛnɛ la ka kɛ ni an ka jamana ka kibaruya labanw ye. Groupe musical ni kandenw ɲɔgɔn fɛ u ye Ala tanu ani k'a ka nɛɛma ni makari ɲini Mali ye. Les larmes ont versé. Oh Dieu, restaure la nation. Awo, ni jamakulu dara la k'a fɔ ko Mali tɛna to a juguw ka bolo kan. O de y'a to yɔrɔ dira Révérend Pasteur David Pujugu ma ka Ala deli Kangaba marabaw ye ani Mali mumɛ bɛɛ. O deli kɛra maa welelenw ka ɲɛfɔliw kɔfɛ kandenw ɲɛna. I ka nɛɛma n'i ka ɲumanya ani ka kamiyaba kosɔn. Waati jan ni don tun bɛ ka labɛn. Yen minnu bɛɛ bɔra ka se yan, an bɛ fɔ u bɛɛ kosɔn. Matigi ka i deli dɔgɔkun min ni an bɛ na kɛ yan, tiɲɛ na an mago bɛ i la. Tuma min na ni nin cérémonie kun cɛra, min ye Kangaba mairie ɲɛmɔgɔw ye, o kɔni y'a yira k'a fɔ ko Manden duguw ka ca, nka ni kan ka labɛn Kangaba, o ko ye u wasa kosɛbɛ. Ite processus bɛ ne ka dugu kɔnɔ bi a diyara ne ye a bonyana ne ma ne kɔni bɛ min ɲini Ala fɛ bi an ka jamana nin a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala ka ba kɔnɔ an ka jamana maramɔgɔ ye Ala ka i lakana minnu yɛrɛ kɛlen bɛ ka ni di jamana ma a ni Ala ka ni lakana an minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ n'an jɔrɔlen don hali bi a jɔrɔ banna Ala k'o banna. Marabolo préfet ale fana ye nin kumaw sɔn ji la a ko ni sigiw ɲɔgɔnnaw ka kan Mali yɔrɔw bɛɛ la bi baw ko Mali mako bɛ a ka sifinw bɛɛ la bi. Kaw ye ɲɔgɔn dɔn jinɛ kɔnɔna na a ka ɲi jamana fana ma parce que o ye jamana fana ka laɲini ye n'i ko jinɛ i ko amour ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ko jinɛ fana i ko bɛn n'i ko jinɛ fana i ko sabali n'i ko jinɛ fana i ko vraiment ka yafa ɲɔgɔn ma an b'o waati de kɔnɔ ni o kɛla cadre ye denmisɛnninw ka se ka ɲɔgɔn retrouver k'u kalanw kɛ an mun ye autorité ye jamana ɲɛmɔgɔ ye an bɛ foli de di o ma an bɛ foli di organisateur ma. Sifinw ka kalan sɔrɔ ka bɔ Ala ka kuma la waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ dan tɛ o nafa la. O de kosɔn bi Bamako kura sifinw ka bureau ɲɛmɔgɔw olu kɔni bɛ lasɔmini kɛ ka ɲɛsin waati ko la. An k'an yɛrɛ bɛɛ di mati ka baara la yaasa an kana nimisa fɛn kelen min bɛ n'a tɛ segin kɔfɛ n'a tɛ se ka minɛ o ye waati de donc an ka wuli an ka baara kɛ matigi ye ani an kana miiri ko ka taa karamɔgɔya la ou bien ka don kora la ko dɔrɔn Ala ka baara o tɛ dɛ Ala ka baara ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban i yɛrɛ di n balimakɛ i yɛrɛ di n balimamuso nka kana ɲinɛ fɛn kelen kɔ i yɛrɛ di k'i to sinimaya la i yɛrɛ di k'i to matigi ka minɛli la o ye koba ye kana ɲinɛ kɔ nin semaine in kɔnɔna la. Tiɲɛ don kandenw bɔra yɔrɔ caman na nka hakilina jumɛn bɛ u la nin bɛɛ kɔfɛ. Ni kan okumu kɔnɔna la ne bɛ fɛ ka bɔ ni min ye ne ka bɔ yan nɔ n ka taa kɛ ɲɛjiraba ɲuman ye tɔw cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la église kɔnɔ kɛnɛma. Thème minnu bɛ ka di kan sen fɛ n ka laɲini ye a bɛ Ala ka se ka dɛmɛ don walasa thème ka faamuya kan père ni kan pese fɛn fɛn nana kan sen fɛ n'u bɛ segin u ka segin ni dɔ ye. Jama farali ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kelen a bɛ labɛn ko ɲuman de kofɔ o la kulu min sigira waasa ka o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ani ka to lakɔlɔsili la olu bɛ matigi fo a ka ko ɲumanw bɛɛ kosɔn. N bɛ Ala fo ka barikada a ka marali kosɔn a ka ɲuman kosɔn ka tuguni au niveau des organisateurs depuis a daminɛ fo sisan a y'an bɛɛ lajɛlen mara kɛnɛya la fo kana se bi ma ani an kun ye fɛn o fɛn prévoir an bɛ se k'a fɔ ko a bɛɛ bɔra sira fɛ donc an bɛ matigi fo la au départ an kun bɛ ka 300 personnes ɲini nka bi inscrits minnu b'an bolo an ka lien kan on a 327 inscrits pasteurs sen t'o la groupe de louange t'o la musow t'o la donc ani média mɔgɔw donc n'an y'o bɛɛ fara kan se ka digi an bɛ taa 400 personnes na o la an bɛ matigi fo kosɛbɛ an b'u fana fo o kosɔn ani Kangaba dugu yɛrɛ fana kosɔn ka tuguni u ma foyi gɛlɛya an bolo an ka labɛnw na an mago sera fɛn o fɛn ma u y'o bɛɛ lajɛlen bila an ka bolo kan à la date d'aujourd'hui on peut dire que l'organisation vraiment est à hauteur de souhait.
Ka kɛ ni kan miiriliba ye révérend pasteur Pierre Dako bɛ ladilikan dɔw di kandenw ma ani danabaaw bɛɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'i sinsin min kan o de ye ko nimisa tɛ Ala ka baara kɛli la. Wuli bɛ wele de bila u ma k'u ka denmisɛnniya bila baara la Ala ye. Denmisɛnniya ye fanga de ye, barika de don, kɛnɛya de don, hakilidumanya de don. Denmisɛnniya wagati ba de don mɔgɔ ka ɲɛnamaya la min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. N'a tiɲɛna i ka ɲɛnamaya tiɲɛna, n'a ɲɛna i ka ɲɛnamaya ɲɛna. O la n bɛ u wele k'u ka sabali, u ka baara kɛ Ala ye, k'u dusu don Bibili kalanni na, u kana u ka ɲɛnamaya tiɲɛ sigɛriti ba min na, u kana u ka ɲɛnamaya tiɲɛ dulɔ min na, u kana u ka ɲɛnamaya tiɲɛ dɔrɔgu ta la, u kana u ka ɲɛnamaya tiɲɛ ayiwa kolankolokɛw la, nafa to si la. O ko b'a to Ala bɛ bɔnɛ u la, u masaw bɛ bɔnɛ u la, église bɛ bɔnɛ u la, u yɛrɛ bɛ bɔnɛ u yɛrɛ la. Ala dun t'a fɛ ka bɔnɛ u la, Ala b'a fɛ ka baara kɛ n'u ye. O la n b'u wele kalan minnu bɛna di dɔgɔkun kɔnɔ u k'a lamɛn ani k'a latigɛ kɛ. Mɔgɔ bɛ ko o ko la diɲɛlatigɛ la ka baara kɛ Ala ye o de ɲɔgɔn tɛ. Ka i sen don Ala ka kow la, k'i sen don Mati Yesu ka ciba la, ka Ala ka masaya ɲɔni ka taa ɲɛ. An b'o de ɲini an ka district sifinw fɛ ko u ka u sen don o baara la. Ala mago bɛ u la ka kɛ pasɛrw ye, ka kɛ kibanɔfɔlaw ye, ka kɛ missionnaires ye, ka kɛ église ɲɛmɔgɔbaw ye, ka kɛ choraldenw ye, ka kɛ église kolabɛnnaw ye. Ala mago b'o la nin bɛɛ lajɛlen na.